Bi kalansen bɛ boli diɲɛ mɔgɔbaw kan. An bɛna kuma Mahatma Gandhi kan. Mahatma Gandhi bangera 1869 san Indi jamana dugu dɔ la min bɛ wele ko Port Bandar, ka fatu 1948 san Indi jamana faaba kɔnɔ New Delhi. A jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Indi jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la. Gandhi tun ye lapasala ye Sud-Afrique jamana kɔnɔ. A kɛlen k'a ye ko jamana maracogo sinsinnen don siya woloma kan, a y'a ka baara kɛ tɔɲɔnenw ni kɛrɛfɛden tigilamaw dɛmɛni ye. A seginnen ka na Indi jamana Indi 1914 san, a y'i cɛsiri Indi jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini na. O waati la Angleterre tun kɛlen don ka Indi jamana jɔnya mara. Gandhi donna kaso la siɲɛ caman k'a sababu kɛ a ka jamatigiya ye a ka kɛlɛ la. O kɛlɛ in tun tɛ kɛ ni maramafɛn ye, hakilila kɛlɛ tun don. A tun bɛ kɛ bɛn kɔnɔ, ɲɔgɔn lafaamuya ani muɲu. Gandhi ma da siya woloma kɛlɛ kɛli ma. A fana ye Indi jamana bila a ka jo sariya caman kɔnɔ ko jamanadenw ye tɔgɔ dɔ da a la ko ni sanuma, la grande arme. Siya dɔw mangoyalen don Indi jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ diinɛko ye. O mɔgɔ ninnu kɛlen don ɲuguntɔlafɛnw ye jamana kɔnɔ. Gandhi ye kɛlɛ kɛ walasa olu ni mɔgɔ tɔw ka damakɛɲɛ. Tuma min na yɛrɛma hɔrɔnya bɛ ka bila sen kan, kɛlɛ dɔ nana wuli silamɛw ni Indiya diinɛ batubagaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛlen, Gandhi ye dumuni bila kɛ, grève de la faim. Kɛlɛkɛlaw ye marifa bila, nka Gandhi fagara Indiya diinɛ batubaga dɔ fɛ 1948 san janvier kalo tile 30. K'a sababu kɛ a ka basigilenya, hakilitigiya ani a ka kodɔn ye. Gandhi kanunen don Indi jamanaden bɛɛ fɛ, wa diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔnnen don, wa mɔgɔ caman bɛ misali ta a ka kow kan.